kamale i k'a dɔn an ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔmada in na i k'a dɔn bi Tam TV sanfɛ ka kunnafoni ta k'a di limanaw ma mais yanni an ka don kunnafoni kɔnɔ jaja ko couple dɔ taara kaso la ko minnu ye ɲɔgɔn ɲin kari kɛ olu bɛ ɲɔgɔn bɛrɛ ko cɛ dɔ bɛ yen ale n'a muso k'u kun ɲɔgɔn kɛ ka koro dun ka baara kɛ ka ɲɔgɔn badugu wolo ni kari bɔ cɛ muso ni kari muso ye cɛ ni kari ja ko olu taara ɲɔgɔn sɔrɔ kaso la ni ala ni kɛra cɛ ne yɛrɛ ma bɔ muso ni kɛra cɛ ni kɛra olu den ka n'o den bɔ sen gɛrɛlaw de ya ne bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye n ko ala mɔgɔw k'a lajɛ nka mɔgɔw k'a lajɛ k'a kɛcogo ɲuman ɲini sa aw ka sokɔnɔ kɛlɛ ani bɛ bɛ yi o mɛ sokɔnɔ kɛlɛ mun b'o ta ka t'o seri réseau kan n'a to ala ni kɛra sokɔnɔ kɛlɛ cɛ n'a muso cɛ furumuso ni furukɛ cɛ kɛra kara ye n'a gɛlɛyara mansaw de bɛ kuma ni mansaw ma se n'a bɛna se ɲɔgɔnmako sa yɔrɔ ma finitigi sen bɛ don a la o bɛ kɛ kiri sen bɛ don a la o bɛ kɛ nka ka t'o se réseau kan yɔrɔ min ye kabako dɛ ne ko ninnu y'a ɲɔgɔn kɛra cogo di ba ko cɛ ye balimakɛ ka muso badɛmɛ wolo a da la ɲin kan da ko muso fana ye balimakɛ ka cɛ wolo a ɲin na ka cɛ ɲin fila kari ne y'a faamu sisan kɔngɔ de tun b'o la mɔgɔ min bɛ don kiniko kɛlɛ de don kamalen an bɛ bɛɛ fo ala de bɛɛ wale ɲuman dɔn to ala bɛ k'a fɔ limanaw ye an sigira an bɛna kunnafoni ta k'a bɛn dɛgɛma a sɔmɔsɔlɔ ka kɛ u ma kulɔrɔ fana ye walayi Tam TV filɛ baw a b'a la daminɛ sanfɛ fo duguma an bɛ bɛɛ fo tout le monde ka bɛɛ wale ɲuman dɔn awɔ bɛɛ Jarabi Keyita an zamani jama kunnafoni an sigira kɛnɛ kan kɛnɛ b'i bolo bienvenue ye awɔ laharama don do la a ka harama an bɛ jɛ ka dugawu don dɛ an filɛbaa n'an kɔnɔbaa n'an lafasabaw kamalen min ma o sɔrɔ dugu jɛ ni sisan jɛ ala ka n'o kɛ ka maa si sɔrɔ ala ka san 7 d'a ma ɲana an ka si sɔrɔ ala ka 1 miliyari d'a ma ɲana an ka an nafolo tiliya ala ka an so kɛnɛya caman na tabarikala tabadaga kala awɔ siridi sanogo kamalen fasiridi sɛbɛ an bɛ to a kɔnɔ min ye Mali wɛbu sanogo a kuma bɛɛ a y'a jira k'a fɔ min ye alamisa dɛmɛnen kamalen o tɛ kunun ye wa kamalen avril kalo tile 16 san 2026 Bamakɔ dugu ni ɲɔgɔn cɛ fasiridi b'a ko senandolanda ko a ɲɛmaya ɲini Abubakari Sidiki Sanogo ko tigɛma don a nina la ko a dɛsɛra o fasiridi b'a ka kuma la a ko n'i y'a wulikajɔ ta k'a lajɛ a ko a bɛ fɔ an ka ndɔlacilaw ka ɲɛmaw ka kulu min ma ko FEMA Foti o tɛ fédération nationale ale ɲɛmaya ɲini wa fasiridi b'a ko maaninkuru kelen min ye Mahazu bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Baba Sise kamalen ko ale kɛra ɲɛmaa kura ye fasiridi b'a ko an da ɲɔgɔn fɛ n'o bɛ nkalon kɔrɔ bɔ kamalen k'i kana siga dibila o fana lagare dantigɛ ma ye a ko n'i ye nin cɛba in lajɛ ni o ye Mahazu ye kamalen ko nin ye maaden ye min jɔyɔrɔ n'a sɛbɛkɔrɔ ka bon Mali ale senandɔla t'a kɔnɔ walima Mali ale yɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ siraw kan fasiridi b'a ko o dɛmɛnen kɔfɛ a ko waati min na u nana a ko bɛɛ lajɛlen bolo da ni o kɔni ye ɲɛmaya ɲini ye kalafili siraw kan ko a nana ye k'a fɔ jɔnko ala e ko sina yɛrɛ sɔrɔla nin na wa a ko barisa n'i ye kalafili ta k'a lajɛ Abubakari Sidiki Sanogo minnu kɔni ɲɛna ni a ye minnu yɛrɛ ye yamaruya di jɔnko ala ko ni Mahazu tɛ a ko ɲɛnabɔ cogo tɛ Mali dɔla t'a la a ko olu kɔni ye kalafili Mahazu ye maa 60 ani maa 9 fasiridi b'a ko kɔni b'a kɛ cogo o cogo bɛɛ lajɛlen ti jɛ ni ka taa sira kelen fɛ o kamalen o t'a yɔrɔ juguman ye a ko maa min kɔni ma sɔn ka kalafili wa min ko jɔnko ala ale ti taa kiniyanfan fɛ na taa numan fɛ Abubakari Sidiki Sanogo k'o kɛra maaninkuru kelen
kelen kasiri ba ya kumala bismillah ako ni Muazu ta galaje kamalle ko senandolaji kulu min be ba mali ba ko ni o ye jiriba aseye kamalle ko ma ba kunno kasiri ba ko nga tale min bla ne federation kuna wala ba na jiriba ase mo bla nyana fina ko kasiri ba ko o de temene ko fe ako ni ya wuli ga to laje ni ye federation ale nyema ko ni o Mamadou Touré ni bela jele ba wele ko bavie kamalle ko ale ko ni wajibi ala de ja ko ya ko ka e bo federation nyema yala fasiri ba ko nam ako obige do mi ngama bismillah jongo ala ko ya so ko se be woro bole ambe ako na maye ko bavie ni bela jele be ado ola Mamadou Touré kamale ale kele ko fe ka jira ka fo me woni e senandola da wala ma fargo nyena je nyema ya ni o federation nyema ya jongo ala ko nyenze moro be nyenze mo ala shini pasere de ba rap mana akoni ya laje kata odola kana blani wati na kamale ko nyema ba bulte ala ko ko ni metani ngasela ya sami bavie ka anoro bla fasere ba rap mana akoni ngani ya laje binaga biya ko ni na ni woni e ma do rap mana ni o Amadou Diakité ya jira ka fo ko kabiri samba fla ani fla wati kamale ko ale ku ye ni federation nyema ye fasere rap mana ko e kele ne maye mani ngani sera ka nyema ya ingeshie chama ka teme ma chama nga o fasiri de bisema ya jira ka fo ni wati na abo karsiri ki sanno me woni mali falgoro nyena je na kuluba federation nationale kama le kwa nyema dona o te mawore mazu ni kwa mako baba sise fasiri kama le nyabo mali webo kono akaja ne ba blaya très bien bele kote mali waba ambe foli duma Jabarja Keita ambi yerefo Mazu baba sise kama le anga jamana inkono ndola chikola ma dogulente onga mamindo ale tekene ma kusobe ma woro to bolu ka tamaleka abete o ba fo ko che fari ma refo atokotigi Mazu yo nyona dole abel njogoro mali kono ka kupusigi mi valeur de 6 millions de francs CFA a folla Mazu de la kubu ka kupu dami valeur de 6 millions Mazu de folo yake kubu be mo valeur sala digingile dole da boison ka jefla kama le Mazu ay barake ana société téléphone mobile dollar abore c'est ça abe minna baraba ngombe do ebe do mi ngai be ndongwe kamale ni san duru laban kono Mazu wali min do Mali balontana amo ka dogo mi ya nyona do ala ya fa nga kubu go nyana bora ya me ni dona kanugo baneli wa 5 miltie ya bana Allah me alfidru do sani seni Mazu dimi be Mali do na bi asama ka bwana o kubu d'Afrique abana wa junior tere ay kade tere alhamdulillah chama ya ngamo ko senior de la abana ala ka no wayni nga jamae ya rabbi kama le tane kuna foni ye sababu ni bolo ikado ni wati na adole ko Mali wabo ikado olu de kumana uko anga jamana kono ni jamana kuntigi son excellence le général d'armée Bajalo de ni Aboubacar Siriki de ni lala che eko amadamba do bismillah wa odunamba yo joni jonye fami ni ikado mamanu be ni oyi ambassadeur ye ikado ayo o manani bismillah anga jamana kono mana ninga o ka sebenda anya kono tale tabarika asimi goita ni anga sebenyi anna boranga jamana ka amba feka na barake ife jamana kono ya hamali amba feka antiga di ima ibara je nyonya ani bara nyonya kono termine ikar la jara kara yoro jume jamana kuntige jabala la kuluba yere bele ban kara ikara yenjiro ko fole de la pasere ke ba ka fola ako ni kena bainga fami ni ikado kuluba mamun nana kanu ka lettre de John do ale ikado musobado be abele ko madame Hernandez Fonseca Viviana Comment Manu Lucky Baro Parti
ni to ay ko jamana min be awa wala ko kiba kamale ikado ale o ambassadeur de ye ni na la sigi de nyala mali kono kamale ikado ale kono ye maye mami ambassadeur ya adonia be ala bari ka ben disamu kalo kleta ane kono to ye samba kele keno kono to bisegi ay wolofla kamale ikado jamana be na ko havan kamale ay ambassadeur ya ke o yoko foni la sanga ka fona ako ambassadeur ya yere wa kamale jongo ala ka estonasi de be musubaina Famille Ikado Hernandez Famille en 2012 quand c'est ça ma famille Ikado Maredo mami ni licence de Apollo en langue française ayo au décroché faculté de langue étrangère de l'université de Havane très bien ayo soray kato Ikado ambassadeur yala parce que bako ko ni atalina alaje ni so bay kay ni jamana chaman ke ate mesra be ben klenya de be mangala kama le sema ngala ko ko na tamana ka boy family Ikado mami be ni otema wala yeko Alberto Cerezo Alberto Cerezo ale Union Européenne ka la sigidende mali kono ya famille Ikado mi taraka taka lettre de asmima kuluba très bien Ikado umma sabana e joni Umar Sanda Ahmed ale bora Ghana kama le kana mali kono ale fana la sigidende ko e Ghana tola ba mali ba kono très bien nanina Qatar famille Qatar jamana ka ode Mohamed Turki Ahmed Turki El Shibay nyato ngalamu El Sham ezelo akala no reta kono ge ayi esafe ni mami nye ila nyena ma biege to nugula duna ni fomande o Ahmed Turki Ahmed Al Turki Al Turki Al Shibay tedere ni rebja ga doglio ne maskele joy tubele ko ako ale no Qatar di tola ana jamana kono utara ka tuka 7D jamana ko tigi ma asemi goita ayu miri jigi kuma kelen ko anga jamana min ka horonya be abulo jamana min ka yereta ya be abulo wa anga jamana nani be je aka ke je etaflen ko aka je ke an kola na be sigi go sigi kaka unte Europe unte Europe ga au bismillah awe na min ke anabe kun fasire anya bo mali bo kono tabarika asabe ana jamana kuntigi asimi goita anda go la namba bismillah namure ni ya kasabenye tabarika kala anda mala ko blele foi ni na ga ve anda fle ta fle antero de alo arzini sallo bismillah kala ndo namba ta do mali ga fsani mbie ni ya fi yengo bala gota mase turabu daro fasire de ba ko mi sajula kama le ale police so nyema kama le mi abidini gino ya dongono ge fama sewo majande na firfiri mabore kama le ko afle ka ko balamba afle de fasiri de banko ako ni ye sajola commissariat ta alaje bismillah abogari siri sanu ka be wati jambo ako ni commissariat ko macha mandebe munu ngoni mina damakasi sebe odo wati bela jelela munu ma yira ka fo bingera anga mi kono na wono kama le duafio kono ga ja sigidawla fasiri de banko bela jele ko ni mina damakasi kambo bela jele ba fo ka doko mingoni ngeranna jongo ala commissaire ni ma wuli ki joro la ko menga gole ya fasire de baga pumana ako sajola bo ma ko sajola kae jongo ala kwa ke me majugo mi daore fasire de bago ni sirati ga ndaga alaje abo gari sirigi sannugo ba ke mbe sabuye malide cha mambe munu bi bo sajola ni ngata kae walma ka bo sajola kana bo mako kamale walma kae mako wasira kungembe sababu ya majugu fe ka nigi bo chamana fasire ba ka mana ako ngani ya wuli ga to laje ako mi ye sajola ale police so nyema o mi zera abidini gino anaka chedo ku fila ga tegeda ma woro ka fasire ba ko ni ya wuli ga to laje ako be wati jambo mi ye kalo temeno ngono abo ga sirigi sanugo sangono samba fla muwa ani duro ko be wati
wati jambo kungembe kama chama mbade sege mamunu ye bingali kelauye mamunu ngabara wala jugu kelauye kama le ko ya sa to minna mi wala jugu obisega dabla fasere ba mana mana ngabara siratiga uye kama le janvier kala wona samba fla muga ani duru kama le kuye dendeli ke ko ka ta dola kana blad wati na tega kumada maka fasele ba mana agonga binara biya honina kama le kufula ka tega da maduru ka mamunu ni sigana ma kumbo wanu ya yira ka foko siga bana jongo ala bora uba ako memi siratiga awndo fasele ba ko ako olula manyema ibe odo Kamale. Ya. Tiens, et toi, oui. Bismillah. Assurez-nous de soldat 15. Soldat 15. Aka haramu. C'est quoi, oui. Parti sakara. Fasiri di bako. Nam. Ako niye soldat 15 takalaje. Kamale kuye wuli gajo chaya. Jongo ala ko de konflere sababu ye. Majugu woro. Mina tegeda olugate ngame. Fasiri di bako ni wuli gajo menvia niye. Kwate talige dole la ko. Niye polisi ga nyema. Directeur général de la police nationale. Contrôleur général Youssouf Kone. Yembenge. Abana. Pale de ni la ini polisu fe. Ula fere bela jeleke kaliga ni me finitu bolo. Kama le abese ka dafa mali fanda ni nani fe. Mo ka mali do la kana unu bolo fe. Fasili ba mana. Ako ola kana ni vle ni de. Ko de fle ka sababu e majugu wora. Ko lu tege flag o ku kala e. Ka tu la jo kiri tigila mo nyehoro. Aba orisini ke sando ku nyu kiri ka kla ko kiji. Ka tu la shago ko banani ni nwanje. Fasili ni kama le akona kuma gacha ya bohulba doyi fasere anyana amba semba fo jali ya keta ka se irma jali no ala danga ni kanye tinsa abana barka daka sajula sanu bosrade wele bon nautra bi mo kan mi fo sanno ça c'est trop ya ako galera wati bela jere la bita mo la boku dakar kono ku la fa bi boku kuma ga chane o mayu oho o ngana mo yefine ye ba ka cha o ni frati chendo jara keita mbitane kuna foni ye so mi nembolo abi wole ko janjo info mami tigana be ala ikado BS2 ala le akwana jamana kono ka beni ikado ala musa donye ni na afrika lo klita ani woro samba flamuga ani ikado woro ni lancement belebele de kera lancement ni kera bamako gouverneur la le lancement yi kunye munye ala jamana kono sifin jakulu mimbe ni abi wole ko ikado Conseil régional des jeunes du district de Bamako Anyamaba Maorete Ali Kuma Male Ikara Ali Kuma Ali Naka Tondo de Lasma Bele Doke Lasma Mutoko Nte Ntala Jongwala Banao Nte Ntala Ndema nyuna ntala kamale ayo bara bane ntala haramu nte muna terrorisu kan ngolo nyagame kan terrorisi ye nte odela abana nte drogu tala nte jomina nte amalgamna wa nte nsebekorote nte terrorisu ka akilina fanshila nte hali bulomiro abana wa fasilike bako ako ni sifina kanunu wa kamale kuye ni lajara belebele ndeke kamale gouverneur la ikana ni maba chama kumikeneka kadamna bamako gouverneur ka ikana nonabla Musa Dambele kamale akumikeneka gouverneur Chwala kami ikada amameru kumikeneka dibiteo ka fara kami ikado machama woroka musola kaw kamale sendi président national Sori Ibrahim kamale akumikeneka abana sereke bako ni kenai wasara Yakuba yara kina nume do kumamina sani nya ama prefe ka chide akele ka kumata abana ko jongo ala ni akilina nyumanye demsenu gwen ka bana ko suguna ala de foka wala nyumando ko mina demsenu sona wala ikado kan initiative ta ko initiative nyama maide wallahi angana nyande sabana ngala ka foto ako amedo mene ko bi fami ni ikado demsenu kani wala men vle akasa adabla anga jamana kono ati takmo nyonya ko ati ta sensibilisation ko so ko de ke antablo e anga jamana kono kusume ola ma do be olutna blowe son de do be blowe de singa ati jole ni lo ema
Moni ne ya do ye o shinagi to tabala si ketan absini jodro wala ay goda ajere dale wala chele la tiga klogoro bo afle asay ku yele mado ko paro be ya yae atara mi bewu atara mi baleka no mo chenga che ko be de Samana ko akoni initiative mutara awo ka chide mu kena ka ayeni initiative fo ni ka wale nyuma do ka fo jongo ala u ba ma ken nye ba nyuma do ma kana sono sigi aka ka sabu ke munye so munye anga jamana be ma ko bide jara ya ke ta ka ma ko be ni yere de la ka ke anga jamana kono kele ka kuma bla kuma mina ma mi be ni o ye laben ke baye fa me nya ali kuma mre ikado ni ma fili ni ma nyina de ali kuma kan ka transitaire de awo transit so wa do be ko kuma la transit wa ntado ni ma fili ne ma nyina ko ali kuma to yi ne ma dala ala ka ko e abse ko di wo ma te to do ifene na mobile go be shira lawo ay o kele ni transitero ne ga mobile ko nyina ba do na ma de do ma no ya wo li ta de do nya o je olu wa de do ngolu bi ta na do yo fede no bu da ma de do aro abishiga fedo wa olu ko nga kota ni mi soro olu ba fo do ko lu je na ko me ko inde fuye we ngo fina bolo we me na me ngone fuye ko aya nya na to na de ite very bon no de ma te very tigi do ne mi nga mo ko dabora ale mo be mobile la mobile min kan wala mboko nyini wala no te do de la kala edu tanye ka be na sarle ti ja ala ge kisho lo bon te fe ala ge kisho toro mo kumale la ki baro so na ka fatu akoni ya taninga amafla fa menye ikado ali kuma ta kuma mina ali kuma ko ako jonko ala amero ne ko be ikara ni wuli ka jote flaye o kele ndo ko ulu ne wuli ka jote ni kesir mina ka ko koroma duna ana ministry so de fe ni be shifiu ali fa ko nyaaja ko de ma abdul kasim fomba ministry so ali de ikado u de mani nanena ko ta sanfa ni ka yongo o de kama abe mi fodu demisanu nye anga blanc kuna femi nya onde haklido yelema ana nya strategy fe on tele be réseaux sociaux ka anga la je anga nyon blasera anga ke stra jelenyi anga ke stra nyumae abana shima do shi gasila haramu bela tani bara nyi osati ola ko no bike o ke ni karablo sigiliye no bike o bike ni ikare wali yake wali chamanye bala tombo ola activité culturelle be ola ya no na chama ala bi se ka organiser ke rolo abana awo songa ko akwambe do ne ko be ali kuma ko kende ka wuri ka job belebele bake je se bi se ka lafia to ko minna antala do rete ko ke do ko jugula ka nyesh ana jamana ma abana ni ministry so tola man ku be o de ikado Musa Bambera ale kele ka kuma ta jogo ala akwale ka ministry ka foli kama le ko ti bane kene kande o di bare ko kele sigile fly ni ti be kele na ale ka ministry ta do ko ale ka ministry sifu ma ministry de ye wala ikado ni kenenga ka wuli kejo baraka ka bokusube ali ada asimu na ministry do abana asimu era jivina gayo what Asiri gaba ko ni kene kuncha wati mina papier do ko messi na papier mi ni bela jele yibo no bla ala contre violence la papier mi ni bela jele yibo bla ala wala ya tejugo mun be ni olu be ke ta shira tuni ikado dimission kala je ka segin ko buluda haramu sa beni kile nya ka sega sabati ana jamana ko o kaile ali kuma ana na ka tondo ku yeni bara la bembai fa mi nyeba ko gouverneur la ne rebe fi ko fala ka danya tabarikala ibili juro nyale janjo info aka ekupu dafale kumikene ayo koni ndule abana janyo koni aka haramu chafe ne benge era kwenta ne benge mtoka mado de group mado la ulu to mériter quoi no sans mentir tije le ko janyo fleni janyo chemi maroni BSI awo kido BSI uga chedo be ko BSI awo kamale numba be degore janjo BSI decoration gaine woni ta do mawe dekore kumina ngani chakolo no BSI na kaka bo yae je abaki to BSI na wala abe bamako kache mi ngona nto do wala ayanyini ya kamale be fili ko fona ga danya ifili zo nyale fona nyana aka haramu kuna fona flani afla nyale ne awo akejo nyale andero wati fele sira wala
kamalenga ali kuma be ka initiative tani initiative kainde kamale wallahi ni be ke sababu ye ka zenu sama ka ba turusiya la billahi ni be ke sababu ka zenu sama ka ba binganna zenu se be kokolo fa ni be ke sababu ka be sama ka boy mais ma terrorisme si de mora de terrorisme bulo ka ta dugu kono doro ka ta no dugu do no hakili ce voilà mais nous nana so sisa ante antala mo be kama la kacha ala fe abana halu no ma kele so dugu kono ma kele be kla ka bo ko do kuma bo oni nana kera ni mouvement ka ta fashi menge en siglete da wale fois kuma ka tane uma na fembla oro doro ka gele ibi bo chula sigatala ko to de te ko ngalai akuma ka tane ko to la la yeba no kolle kamale awo wati fene sera amena bitay nyungriya ni ala manga jonya jo ana kosobe juma wore ami nyo so ni kele ka tumini kuna funu woro yi ni bitati kelenye inshallah jarja kita ka befu ka be wala nyumando tam tv laje ba chemani musoma bebi fu itoni jamuna au ni ci wassalamu alaikum wa shukran